Balima bamanankan mɛn nɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ani waleɲuman dɔ bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kan. An ka laseli tɛmɛnenw na an y'aw ladɔnniya k'a fɔ ka kɔn farafinna ani faransiga lajɛrɛ belebele min bɛna sigi sen kan Mali jamana kɔnɔ janvier kalo nata san 2017 ka kɔn sigi ɲɛ forum dɔ nun donna Bamakɔ tile 3 kɔnɔna na musow ka ɲɛtaa kama sɛnɛko ani bayɛlɛmani nasiraw fɛ tile 2 a tile 2nan o kɛnɛ sigira tarata don décembre kalo tile 14 de Kadi Jakite Seydou Ɲare u sera ka fɛn min sɔrɔ kɛnɛ kan an k'o ɲamada. Don filanan in kɔni je crois que ça a permis mɔgɔw ka ɲɔgɔn dɔn mɔgɔw ka dɔn musow bɛ se ka activité min kɛ dans ce pays musow bɛ se ka jɔyɔrɔ min kɛ pour que ka dɛmɛli kɛ dans le gouvernement et dans le foyer et puis leur rôle surtout dans la paix dans le pays. Kone hakilina ye mun ye forum nin kan a natuma bɛnna mun na kabini a bɛ kalo 3 bɔ an ye ni région ninnu bɛɛ kɛ an taara musow sɛnɛkɛlaw bagamagalaw an taara olu ɲininka u ka gɛlɛyaw ye fɛn min ye u ka baara la u ye gɛlɛya caman fɔ dugukolo ta b'a la financement sɔrɔli ko b'a la se t'u ye moyen ɲanama t'u ye fɛn fitini donc nin forum bɛna o problème bɛɛ a bɛ n'o bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan an b'a kɛ sɛbɛn dɔ kɔnɔ o sɛbɛn ni chef d'état nana janvier sommet la a bɛ d'u ma comme ça n'a a dir'u ma la u ka se ka a lajɛ ni hali problème kelen fila la n'u sera ka solution sɔrɔ o la pour que musow ka se u fana ka se ka u ka sɔrɔ ka se ka yiriwa fɛn na agriculture kɔnɔna na. Ni forum in kɔni ne b'a fɔ n'a kun ma sɔrɔ mɔgɔw la o de tun bɛ kɛ baara ye mais ni hakilina in nana o ye forum ɲumanba de ye nin ye parce que Mali musow dɔrɔn tɛ jamana 20 ɲɔgɔn musow de bɛ yan yɔrɔ la donc bɛɛ bɛ ka hakilina falen kɛ donc nin ye ko ɲɛnamaba de ye jamana kɔnɔ. Tile filanan baara ye sa comme i y'a ye jateminɛ an ye sari tila 4 ye groupe fɔlɔ bɛ ka baara kɛ don kan filanan bɛ ka baara kɛ don kan sabanan bɛ ka baara kɛ don kan ne bɛ groupe 4nan na o ye a fɔ musow ka muso entrepreneur gɛlɛya mun b'u kan mun de b'a u ni cɛw bɔ ɲɔgɔn na mun nafa de bɔ entrepreneur kan ou bien mun gɛlɛya b'u kan pour que ni cɛ entrepreneur ani muso entrepreneur u ka difficulté ye mun ye société ka contrainte jumɛn b'u kan pour que u ka se ka ko ka yiriwa bon an bɛ ka mun fɔ sisan o ye société yɛrɛ ka gɛlɛya ye parce que muso yelen bɛ cogo min na fɔlɔ la muso tun ye sokɔnɔfɛn de ye a man ka bɔ kɛnɛma kuma tɛ k'a fɔ k'a bɛ jago kɛ donc an bɛ o gɛlɛya ninnu caman de b'an kan ani pesanteur social n ye mun fɔ muso ni sokɔnɔna de ka kan muso man ka baara kɛ muso man ka jago kɛ à plus forte raison k'a fɔ i bɛ voyager de pays en pays ani politique ninnu les politiques olu kan ka nɔgɔya mun kɛ pour que n'i ye muso ye entrepreneur facilité mun kan ka k'i ye an ka groupe baara bɛ ka kɛ o de kan bi sɔgɔmada in na. Ne hakili kɔni na forum nin ye ni activité kɔni min ta ka ɲɛsin musow ma a bɛ sɛnɛkɛ ta fanfɛla la muso minnu bɛ sɛnɛ kɛ minnu bɛ sɛnɛ baaraw kɛ parce que sɛnɛ baara cogoya ka ca dɔw bɛ sɛnɛ kɛ dugukolo la directement dɔw bɛ sɛnɛfɛnw sɛnɛ mana kɛ yiridenw bayɛlɛma Afrique kɔnɔna na an y'a jateminɛ k'a fɔ ko muso caman de b'o kɔnɔna na muso caman bɛ dumunifɛn ninnu bayɛlɛma an ka fonio b'a la sisan fana an ɲɛ bɛ sésame na an ɲɛ bɛ tigakisɛ la nin bɛ an ɲɛ bɛ an ka yiridenw yɛrɛ la a caman bɛ bayɛlɛma ka kɛ yirijiw ye donc i b'a sɔrɔ a fanba bɛɛ bɛ musow de bolo muso dun caman bɛ nin kɛnɛ in kan a caman nana ka bɔ Afrique a caman nana ka bɔ Faransi hakili la n'u masalala ka ko idew di ɲɔgɔn ma u bɛ se ka to u bɛ se ka recommandation kɛ o recommandation ka di an ka chef d'état ma minnu kan ka na n'Ala sɔnna kalo kura o de ye kuma yɛrɛ kolomayɔrɔ ye an hamina ko a bɛɛ de kan ka recenser nin kɛnɛ in kan a bɛ recenser ka di faama minnu ma an b'u deli u k'a lajɛ musow sɛgɛnna fɛn t'u bolo sɛnɛkɛ minɛn t'u bolo wari t'u bolo donc
kuma yɛrɛ kolomayɔrɔ ye sɛnɛkɛmina ani wari min bɛ kɛ ka sɛnɛ kɛ ani u bɛ se ka kalan yɛrɛ cogo min a kɛcogo la hakili ni an ka chef d'état sera ka u ɲɛsin o ma a bɛ se ka musow lafiya kosɛbɛ an dun b'a dɔn ni muso y'a sɛbɛ don min ma en général ala b'a dɛmɛ o la. Bon n y'o de fɔ n ko forum in vraiment a b'a ka kɛlɛ an sago ye parce que laɲini ye mɔgɔw ka hakilinaw falen mɔgɔw k'u hakilinataw di gɛlɛya mun b'an kan mais an bɛ mun ɲini a bɛɛ kana kɛ gɛlɛya ye fɔli ye mais gɛlɛya fɔli ye tiɲɛ mais an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛnw tigɛ walasa o gɛlɛya ka se ka wuli an kan o ka se ka wuli an kan an ka baarabolo mun bɛ ta u b'a fɔ agroalimentaire sɛnɛkɛfɛnw bayɛlɛmali la ka se ka nafa sɔrɔ a la muso ka se k'o kɛ baara i b'a fɔ kɛnyɛrɛye baara entreprisew kɔnɔ walasa ka se k'u ka sɔrɔw yiriwa u ka se k'u ka vraiment nafabaw sɔrɔ a la donc an ka sago ye gɛlɛya min b'an kan n'an y'o fɔ mais an yɛrɛ ka se k'a fɔ nin y'an ta sira ye walasa an ka se ka gɛlɛyaw lawuli donc an ka jɛ k'o fɔ an ka bɛnkan ko kan o bɛnkan an ka se n'o ye jamanatigiw ma minnu bɛ se kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan kalo kura lajɛ b'a la n'u b'a fɔ a ma sommet Afrique France donc walasa muso jɔyɔrɔ bɛ se ka lafa cogo min na dɛmɛ ni fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ muso yɛrɛ bɛ se ka bɔ nɔgɔ la a ka entreprise kɔnɔ cogo min na donc n'an ko k'an bɛ fɛɛrɛw fana fɔ an t'a fɔ k'a ɲɛsin olu dɔrɔn ma hali an bɛ se ka fɛɛrɛ dɔw fɔ k'a ɲɛsin an yɛrɛ ma an bɛ se ka kɛwolo minnu yɛlɛma an ka kɛtaw la c'est à dire minnu bɛ n'an ka wara faga o y'a sɔrɔ a kun b'i bolo kɛwale minnu n'an yɛrɛ kan k'a ta fɔlɔ walasa an yɛrɛ bɛ se ka sinsin an ka entreprise bɛ se ka taa ɲɛ mais an bɛ se ka mun fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye an ka jamanaw kɔnɔ jamanaw jɛlen ka se ka se fo niveau africain na an bɛ se ka mun f'u ɲɛna u ka baara ɲɔgɔnya n'u ka coopération avec la France an bɛ se ka mun f'u ɲɛna walasa an ka taaɲɛ bɛ se ka sabati donc o laɲɛw de b'a ka kɛla an ka atelier minnu kɔnɔ n'aw ɲɛ b'olu la je pense que idée minnu b'a ka bolo la hakilina minnu b'a ka bolo la olu ye hakilina ɲɛnama ye n'o hakilinaw sera ka latigɛ je pense que ɲɛta bɛ sabati kosɛbɛ. An kuntigi Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ye ale ka bangeli san kunbɛn o bɛ ɲɛnamaya diɲɛ silamɛ jamana caman kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana jamaw bɛ dalajɛ kosɛbɛ ka ala ko suma baaraw kɛ ani fɛn min ye musakakow ta sanfɛla ani sɔrɔ yiriwasiraw jagokɛlaw olu ye caman fɔ an ye o ko kun kan Usumani Sogore Usumani Kan Samba Traore olu ye munumunu salo kɛ mawuludu ko in dafɛ an ka ɲɛjɔ sɔrɔlenw na. Ɲinɛ mawuludu an ma ɲinɛ mawuludu ɲɔgɔn ye fɔlɔ kabi mawuludu daminɛna ɲinɛ vraiment a kɛmɛ nimisa wasa dan an yɛrɛ sugutigiw bolo an y'an ka balo bɛ feere ka ban ka tila ka taa dɔrɔ ta ka na n'o fɛnɛ tuguni o fɛnɛ dɔgɔlen don an b'a fɛ ka taa an rabita ni sɛbɛn yɛrɛ pour que ka dengudi kɔnɔ n'ala sɔnna ma a tato kɔni ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ de vraiment mawuludu ko in an tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na a sɔrɔ kɔni an bɛ ka taxi bɛɛ wuli cogoya min na an bɛ ka fɛn sugu bɛɛ sɔrɔ a la mawuludu in kɔni a ma dabɔ fɛnkɛ dɔrɔn kama dɛ wajuli dɔrɔn kama dɛ a sɔrɔ b'a a la yɛrɛ taxiw b'u ta sɔrɔ anw Sénégal b'an ta sɔrɔ feerekɛla kini feerela minnu bɛ yan bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la mawuludu kɔni ɲinɛ yɛrɛ a fɛtira yɛrɛ de a kɛra cogo min ɲinɛ n'a taara o tagabolo la ten tiɲɛ na mɔgɔw bɛ ka mawuludu faamuya ɲinɛ sanni min kɛra mawuludu la depuis ni mawuludu daminɛna a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ sugu fara adamadenw bɔra bon mɔgɔw y'a faamuya jama nana yɛrɛ an ye tile 3 de kɛ an bɛ ka feere kɛ mawuludu la ɲinɛ ta ɲɔgɔn ma deli ka k'a la bon ne kɔni dalen b'a la n'ala sɔnna ma taga ɲɛ la a bɛ bonya ni nin bɛɛ ye ka taa fɛ a ye hɛrɛba de las'an ma ni wagati in kɔnɔ alhamdulilayi an bɛ ala fo ka barika da garisɛgɛ sanni bɛ ka kɛ yɛrɛ mawuludu kɔnɔna na walayi an bɛ ala fo ka barika da bon ɲinan mawuludu la mɔgɔw ye déplacement dɔɔni kɛ a la bien vrai que crise dɔ bɛ jamana kɔnɔ mais mɔgɔw ye déplacement dɔɔni kɛ transport nouveau la pour que ka taa u ka dugu la ka taa mawuludu fête yen nɔ dɔw bɛ nale Bamako dɔw bɛ taa région wɛrɛw la donc a ye chiffre d'affaires yɛlɛ dɔɔni donc a ye chiffre d'affaires yɛlɛ dɔɔni an bɛ yɔrɔ min na actuellement ne ni kalo in jɔra an bɛ nisɔndiya an bɛ nisɔndiya fɛn caman na an kuntigi Muhamadu sallallahu alaihi wasallam a ka bange la an bɛ nisɔndiya n'a ye kosɛbɛ an bɛ tila ka ala fo ka ala tanu an bɛ jɔn mun kunsinnen an kan Mali la yan nɔ k'an ɲɛsin Bangoni Elhaji Usman Serif Madan Haidara ka denbaya la an bɛ ala tanu kosɛbɛ ka ni jama in kunsinnen an ka sugu kɔnɔna la ka mouvement kɛ an nɔfɛ an bɛ ala tanu kosɛbɛ an tɛ se k'u sara sugu an tɛ lafiya kɔrɔlen an bɛ jigin 18 heures nka nin waati in na an bɛ 21 heures kɛ sugu kɔnɔna la yan nɔ dɔ farala sɔgɔ alhamdulilayi rabbil alamin
kosɛbɛ yɛrɛ de dɔɔni tɛ dɛ kosɛbɛ yɛrɛ. Vraiment hakilina min kɔni b'an na vraiment tiɲɛ yɛrɛ la mawuludu vraiment an commerçant an b'a fɔ alhamdulillah vraiment ala ka karamɔgɔ kɛ ala ka kɛnɛ mɛn an kɔrɔ vraiment depuis mawuludu sera alhamdulillah an bɛ marché kan vraiment an bɛ ala fo k'a barika da quoi vraiment tiɲɛ yɛrɛ la mawuludu vraiment a kɛra an ma hɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ de. Mawuludu an kɔni kira bangeli don a nisɔndiya an nisɔndiyalen don n'a ye bon a wagati ninnu na an bɛ ala tanu an b'an garisɛgɛ sɔrɔ an bɛ dɔɔni sɔrɔ a wagati ninnu na kosɛbɛ parce que dunan minnu bɛ na an bɛ dɔɔni sɔrɔ olu bɔ u bɛ sanu kɛ u bɛ taa quoi bon an bɛ dugawu kɛ san caman mawuludu ala k'o jira an na an bɛ dugawu kɛ an ka karamɔgɔ yɛrɛ ala k'a mɛn an kɔrɔ ala ka barika don aw yɛrɛ la. N'i y'a ɲininka mawuludu ko la an tɛ foyi bɔ a la ala barika da kɔ parce que fɛn min bɛ yen nɔ silamɛ kɔni y'a fɔ wala ala kɛra ka ko foyi tɛ min b'ale bɔ an kɔni b'a fɛ don o don ka kɛ mawuludu y'an bolo o de ka d'an ye ka tɛmɛ ko caman kan. Dabakurunya laban bɛ ne bolo ne kɔni bɛ silamɛ bɛɛ encourager mawuludu kɛli la bɛɛ fɛn fɛn sigalen b'a la i ka se ka taga bɔ i dusukun na foyi tɛ i tɛ foyi kɛ diɲɛlatigɛ la min bɛ mawuludu kɛli bɔ. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ kibaruyaw lasɔrɔ an ka Musa Fɔnba lamɛn a bɛ bi walawalali kan ɲɛ. Farafina tɔnba Union Africaine ɲɛmaya so ni o ye commission ye o ɲɛmaya ɲini bɛ senna ka sabu kɛ Afrique du Sud kaw ka jamana ɲɛma muso min bɛ a la bi o ka waati dafara a kunna. Afrique du Sud kaw ka jamana den Jacob Zuma Afrique du Sud jamana ɲɛma furumuso kɔrɔ ko sanzana dilanni ni Zuma maa minnu kɛn bɛ k'u kan bɔ a nɔfɛ an yɛrɛw ka farafina tile bi yanfa jamana maa bɛɛ la Senegali ka den do kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Abdoulaye Bathily ni ale bɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka bolo ka Abdoulaye Bathily tarata do a bisimilala Mali faaba la Bamakɔ jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ni a ye kumaɲɔgɔnyaw kɛ Kuluba kunnafoni di kɛnɛ dɔ fɛnɛ sigira sen kan min senfɛ a ye a hakilinataw fɔ ni a kɛra farafina tɔnba Union Africaine Commission ɲɛma ye a b'a fɛ ka baaraw minnu kɛ farafina jamana ye a y'a yira k'a fɔ farafina tɔnba Union Africaine Commission ɲɛmaya ɲinini k'a ni farafina hakilinaw yɛrɛw de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye ka sabu kɛ farafindenw bilama u b'a fɛ de juru dɔ de ka tigɛ ka bɔ u sen la farafina tɔnba Union Africaine ka fara farafina jamana ka bɛɛ lajɛlen ka yɛrɛma hɔrɔnya ka se ka y'i bolo n'a fɔra ko diɲɛ seleke naani bina ko farafina kana ye kɔmaya jɔyɔrɔw la a ko nin ye ale ka hakilinaw ye a dan bɛɛ la k'a fɔ farafina ka ɲɛta siraw sabatili o bi sɔrɔ ale de ka ɲɛmaya de la yani ale ka kɛ Senegali ka den ye ale bi yɛrɛ ye fɔlɔ de farafindenya de la nka ɲininkaliw tɛnkunnen a la ka jira k'a fɔ mun de kelen nana ni a ye k'a fɔ jɔyɔrɔ ɲini in na maa cayara bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ k'a ɲini farafina tɔnba Union Africaine wali kelen farafina maa ɲɛmɔgɔw ma se ka bɛn maa kelen kan k'o ta k'o bila a kunna fɔ k'a kɛ bɛɛ lajɛlen ka ɲini Senegalikaw ka minisiri kɔrɔ in ni wasaden kɔrɔ fɛnɛ do ni a bilamɛ bɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bina k'u ka a ko o kɔni ye ale yɛrɛ kɔni ngɔnɔ guwa ko bari sabu ka d'a kan ni ma ɲa k'i bɛ kɛ farafina tɔnba Union Africaine Commission ma ɲɛma ye bɛɛ lahala bɛ lahala la fo de ka ye i la ale yɛrɛ bolo o lahala in kɔni bɛ la Malila n'a senfɛ Abdoulaye Bathily ani jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ka kumaɲɔgɔnyaw kɔnɔ a kɛra nisɔndiyaw ye caman kɔni y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita bi sɔn ka a dɛmɛ jango a bɛ se ka ɲɛmaya in sɔrɔ cogo min janvier kalo nata ni u taara ɲɔgɔn sɔrɔ sigili kɛnɛ kan. Farafina tile bi yanfa jamanaw ka tɔ Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO jamana ɲɛma naani ɲɔgɔn na bisimilala Gambie jamana kɔnɔ décembre kalo tile 13 tɛmɛnen tarata Gambikaw ka jamana ɲɛma fɛ ni o ye Yahaya Jammeh ye ka sabu kɛ kalata min ni o kɛra jamana kɔnɔ décembre kalo tile gale ni o kun ye a jira k'a fɔ a binna n'a yɛrɛ kun y'a jira k'a fɔ a jɛnna ni a ye n'a labanna ka segin a dalaka ka kɔsada in na k'a ma sɔn ko namara kɛ n'a kɛ nin farafina jamana ɲɛma naani ninnu n'an bɛɛ de ka na n'a hakili jira ɲɔgɔn na a ka se ka jɛ ni jamana de fanba ka laɲini ye ni o ye jamana ɲɛma kura min sugandira Adama Barrow a bɛ se ka sira di o ma o ka tɛmɛ ni jamana ɲɛmaya ye Yahaya Jammeh ani farafina tile bi yanfa jamana ɲɛma naani ninnu ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya ma a bɛ se k'a fɔ nɔba ma bɔ barisabu ka d'a kan a bilama kɛ mɛn ka i wakili don Cour suprême de la ni o ye Gambie sariyasoba ye o bɛ se ka ko in jalatigɛ cogo min bebe na Yahaya Jammeh kɛ mɛn ka surasiw bila ka taa kalata labɛn ni jɛkulu commission électorale ka o lakoli a bilama ma tɛ se ka don ma tɛ se ka bɔ lakana tigilamaw kɛ mɛn k'a fa bɛɛ lajɛlen datugu wa kalata labɛn ni jɛkulu baarakɛlaw minnu bɛ yen surasiw y'a jira u la k'a fɔ u ka yɔrɔ fɛnɛ bila Gambie surasiya ɲɛmaaba ni o ye Ousmane Badji ye ale min ni don dɛmɛnenw na a kun y'a jira Yahaya Jammeh kɛlen kɔfɛ k'a fɔ k'a jɛnnen don ni a ka binni ye k'a fɔ ale bɛ Adama Barrow jamana ɲɛmakura nɔfɛ a n'an bɛ segin a dalaka ka kɔsada in na k'a jira k'a fɔ ale bɛ Yahaya Jammeh de nɔfɛ wa Yahaya Jammeh de jɔ mɛn ni ale sarali ye kalo kɔnɔ sara min bɛ ta ko Yahaya
Yahya Jammeh de bi o jɔ olu surasiw ye CEDEAO ma ɲɛma nunu u ni Yahya Jammeh ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya ma se ka kɛ sababu ye ka waleya wuli tile mun bɛ bɛɛ lajɛlen kɛra tarata don u bɛ ɲɔgɔn ye la u ma se ka bɛn a kan nka CEDEAO ma ɲɛma nunu ko o n'a ta bɛɛ olu jigi ma tigɛ k'a fɔ a na jɛni u ka kuma ye. Congo Kinshasa jamana kɔnɔ maa ɲɛma 7 ɲɔgɔn na bɛ yen surasiya ni polisiya bina k'u ka fɔ ka taa se foroba ca ɲɛmɔgɔw ma olu bilama dulonnen don nazaralatɔnba Union Européenne fɛ ni o ye sanction ye nazaralatɔnba Union Européenne y'a yira k'a fɔ décembre kalo tile 12 ntɛnɛn k'u y'o hakilina in sigi sen kan ka ɲɛsin maa ɲɛma 7 ninnu ma jalaki min bɛ o ka nazaralatɔnba Union Européenne fɛ o de ye k'a fɔ jamana kɔnɔ fanga sinamatɔn wulikajɔw minnu kɛra ka ngwara da u la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna septembre kalo tile 19 tɛmɛnen ni maa caman bɔnɛna a nina ka sabu kɛ u bɛ k'u ka nisɔngoya jira jamana ɲɛma Joseph Kabila la k'a fɔ a ka manda banna a b'a fɛ k'i murukuru ndakoya k'i jakoya cogolen to jamana kunna k'u ma ye ni o ye u lajabara k'u bɔnɛ u nina ka bɛn ni o wulikajɔw de ye nazaralatɔnba Union Européenne kɔfɛ Ameriki jamana fɛnɛ n'an bɛ maa ɲɛma 2 fɛnɛ ta ka olu fɛnɛ dulon ni o ye sanction ye Joseph Kabila jamana ɲɛma ka ministre min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma Evariste Boshaba ale bɛ o la Amerikikaw y'a yira k'a fɔ ale de kɛmɛ maa ye maa min ni jamana ɲɛma Joseph Kabila kɛmɛ ka sugandi walasa a bɛ se k'a dɛmɛ ka bɔnɛ banbila don jamanadenw kunna minnu ni kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna olu t'a fɛ ka jamana ɲɛma Joseph Kabila ye jamana ɲɛmaya la bilen Kaleda Mutonda ale fɛnɛ bɛ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ lakanajɛkulu kunna lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ jamana ɲɛma Joseph Kabila tɔgɔ la ni u kama ko Agence Nationale de Renseignement o ɲɛma don ale fɛnɛ jalaki min bɛ a ka Ameriki jamana ma ɲɛmaw fɛ o ye de k'a fɔ fanga sinamatɔnw ka bɔnɛ banbila don u kunna ko kɛmɛ a ka baara ye maa bɛ maa na olu minɛn bɛ k'u lajaba nisɔngoya taamaw minnu kan ka sigi sen ka bɛnkan fanga kɔnɔ a kɛmɛ k'o bɛɛ lajɛlen bali ninnu maa filaw ni nafolomafɛn yera u bolo Ameriki jamana kɔnɔ o bi labalan u k'a ma ko gel des avoirs maa ɲɛma 3 wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen minnu ni olu jalakira ka kɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna septembre kalo tɛmɛnen nka Congo jamana kɔnɔ maa min ɲɛsin bɛ jamana ɲɛmayaso ka babu sendigiyaw ma ni o ye porte-parole du gouvernement ye o y'a yira k'a fɔ nin dulonniw minnu kɛlen filɛ nin ye ka ɲɛsin olu ka maa ɲɛmaw ma k'a nɔ tɛna ye olu ka baara taabolow la wa baara min fɛnɛ kan ka kɛ sariya fɛnɛ kɔnɔ ko olu n'o sigi sen kan. Gabon jamana kɔnɔ nazaralatɔnba Union Européenne jateminɛkɛlaw minnu kun bɛ kalata bina k'u ka kalata min kɛra uti kalo tile 27 tɛmɛnen ni jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba sigira nɔ na n'a ma bɛɛ fanga sinamatɔ ɲɛma Jean Ping mɔ o nazaralatɔnba Union Européenne jateminɛkɛla ninnu u k'u ma ko observateur olu ye u ka rapport min bɔ ka bin ni o ye jateminɛ gafe ye kalata taabolow kan ni u y'a jira k'a fɔ ko bɛnbali dɔw kɛra kalata kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba faso fa fɛ ni o ye Ho Ogwe ye ko yen kelen ni jaabi kɛra sababu ye ka Gabon marabolo 8 ɲɔgɔnna ka jaabi bɛɛ lajɛlen bi ko b'a jira k'a fɔ ko bɛnbaliw kɛra Gabon jamana ɲɛmayaso babu sendigi ni o ye porte-parole ye Alain Claude Bilibinze ale ye dantigɛli dɔ kɛ ka kunnafonidilaw wele a kɛnɛ kan ka jira k'a fɔ fɛn min bɔra nazaralatɔnba Union Européenne fɛ olu ka kalata in bina k'u kan yɔrɔw de don yɔrɔw minnu bɛ se ka faamu nazaralatɔnba Union Européenne y'a yira k'a fɔ ma min ni kalata kɛra jaabiw kan ka fɛsɛfɛsɛ ka bɔ ɲɔgɔn na cogo minnu na ko u ma ye o kɛnɛ kan k'o de bɛ gafe kɔnɔ a ko wa nazaralatɔnba kalata jateminɛkɛla ninnu ko n'i ye Gabon jamana wetekɛso sigi 100 o 100 ko u sera ka jateminɛ kɛ 10 dɔrɔn de ka k'o jaabi bɔ k'o bi ko nka ko ni Jean Ping fanga sinamatɔ ɲɛma kɛmɛ k'o ta k'o kɛ a ka sebaya sɔrɔli ye ka sabu kɛ nazaralatɔnba Union Européenne de kɛmɛ ka na ni nin dakurunya ye ko n'o b'a kɛ jamana ɲɛma ye k'a ka t'i jɔ k'i kale jamanadenw ye k'a fɔ a kɛra jamana ɲɛma ye ni o b'a sɔrɔla o bi dɔ bɔ a ka tɔɔrɔ la k'o tɛ kɛ baasi ye ko n'o tɛ ko nazaralatɔnba Union Européenne ka jateminɛ gafe in kɔnɔ k'a sɛbɛn tɛ fanji fɛ k'a fɔ Jean Ping de kɛra jamana ɲɛma ye Gabon jamana kɔnɔ Gabon wasabulon kɔnɔ député kelen bɛ yen min bɛ fanga sinamatɔ fanfɛ o kun ye a ɲini nazaralatɔnba Union Européenne fɛ ko n'a ma ɲa ko kow kɛra nin cogo in na ko bɛnbaliw kɛra kalata kɔnɔ ko nazaralatɔnba Union Européenne ka ɲangeni dɔw ta ka ɲɛsin Gabon jamana ma Ali Bongo Odimba ka babu sendigi Alain Bilibinze y'a jira k'a fɔ Gabon jamana a dama jamana de don a ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ a bolo a sirin tɛ maa na wasaden min bɛ k'a fɔ ko ka Gabon jamana ɲagi k'a k'a dɔn k'a fɔ o ɲagi tɛna jamana bɔ jamanaya la maa min ye jamana ɲɛmaa ye Gabon jamana kɔnɔ bi kelen don o ye Ali Bongo Odimba ye. O de bɛ dansigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw kan bɛn ni Ala sɔnna ma.